Ameriki jamanatigi sigi kalata nafa ka bon Amerikɛn denw bolo minnu sigilen do Senegal jamana kan. Ko hali ni o y'a sɔrɔ u ka jan u ka jamana la. A kalata yɛrɛ kofɔ baara nafa madɔgɔya u fanfɛ. O de y'a to nin denmisɛn sifin y'a seereya ko yɛlɛmaw donna a baaraw taabolo la. I think being here, it makes me... A ka gɛlɛn Ameriki jamana kɔnɔ ne ye hakilina falen camanw de kɛ jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ o kun kan. Kabiri ka dɔgɔn n ye baara caman kɛ ni cɛbɔw ye sanko minnu bɛ jamana kɔnɔna la ka fara o fɛnɛ kan minnu bɛ marabolo kɔnɔ. Nka yan tɛ se ka o baara in kɛ tuguni. N sen donninba tɛ jamanatigi sigi kalata baaraw la. Nka n kɔni bɛ k'a lajɛ yɔrɔ jan fɛ. Ka fara fasiri sɛbɛnw kalanni ka don o don walasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ États-Unis jamanatigi sigi kalata natɔ in kan. abroad. Kalata nafa ka bon kosɛbɛ Ameriki denmisɛn sifinw yɔrɔ. A fanba caman b'u labɛn ka bɛn jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ barosigiw ma. N'o kɛra barosigi fila ye fɔlɔ o kɛra jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ani jamanatigi dankan Kamala Harris ni ɲɔgɔn cɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ farafina gun kan a yankan ka bon u bolo ka kɛ n'u ka yeta ye kalata ko la ayi jagoya t'o ye. Madeleine Litter ye écoleden ye a ko it definitely could have an impact. A ko nɔ bɛ se ka ye nka n tɛ se k'a fɔ k'a kan ka kɛ o cogo de la jagoya la nka n kɔni b'a dɔn mɔgɔw bɛ ka fɛn o fɛn fɔ I kɛra Senegal jamanaden ye o walima Ameriki jamanaden a nafa bɛ se ka kɛ min ye ne ka faamuyali cogo la yɛlɛma bɛ se ka don kow taabolo la cogo min na n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ne yɛrɛ bila n ka kalata ka fara o fɛnɛ kan n bɛ n janto maaw ka fɔta la kosɛbɛ ka fara kalata cɛbɔw yɛrɛ kan. Hear about the candidates as well. Ni hakilina in falenna a n'a jɔnyankɛ cɛ n'o ye Bridget Brown ye. Ale min ka taama Senegal jamana kɔnɔ tɛna se ka kɛ gɛlɛya ye min nɔ bɛ ye a ka sugandili la. A bɛna sɔn ka hakilina wɛrɛw de di a ma ka ɲɛsin cɛbɔw ma a ka kan ka min sugandi. Ne hakili la ka n yɛrɛ ye yan o ye ne bila ka hakilina dɔ ta min nafa ka bon ka kɛ ni jamanatigi sugandili ye min ka hamina bɛna kɛ jamana wɛrɛw ka kungow ye jamana wɛrɛw ka seko u ka ladalako kɛrɛnkɛrɛnniyala farafina gun kan a nafa kɔni ka bon kosɛbɛ an k'a ye ka se k'a dɔn an ka yan k'an ka hakilinaw ta ka taa fan min fɛ n'o bɛ se ka kɛ nafabɔ sira ye jamana wɛrɛw ma ne bɛ cɛbɔ dɔ de ɲini nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen hakilina bɛ min na min fɛnɛ bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don n'o ye nin hakilina ninnu ye n'o bɛ kɛ ni Ameriki jamana ka a yɛrɛ yirali ye sira ɲuman kan diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Que je puisse être le plus informé avant l'élection. Kabiri diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na u ka kɛ démocratiw ka tɔnden ye walima républicainw ka tɔnden ye wo ni Amerikɛn ninnu kelen do ka nafaba de ye jamanatigi sigi kalata la min kan ka kɛ novembre kalo tile 5 ɲinan san nin tun ye VOA Afrique ka kunnafoni sɛnsɛnna Wayne Johnson Sabu ka laseliw ye ka bɔ Dakar VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré.